An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi ye ntɛnɛ ye dɔ farajɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi o tile 16 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bi n'i y'a sɔrɔ ye selifitinin kalo ye an balaren k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1443 san dugaw de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sibirido wulikajɔ kɛra dozolaka minnu bɛ betro la olu tun taara k'u bɛ taa malo dɔ kan Ndobugu ani Bekati ni ɲɔgɔn cɛ o foro la o kɛra sababu wulikajɔ kɛra ni ka ɲɛsin dozolakaw ma maa dɔw ni toro ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se alamisa ni ka dugujɛ juma na sufɛla fɛ su daminɛni yɛrɛ la an b'a lɔn k'a fɔ marifatigi dɔw donna Sose o filɛsibila marabolo fɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka taa ɲɛsin maa dɔw ma o kɛra sababu ka dangari maa dɔ la minnu y'a kɛ olu yɛrɛ tatɔ la jama fɛrɛndan ye dangari maa dɔ la olu senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale dagayɔrɔ la jɛnɛkaw olu ka alimami o ni délégation dɔ olu y'u kunda ministre ɲɛma dagayɔrɔ ka gɛlɛya min bɛ jɛnɛmara ka bi ka n'o ɲɛfɔ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ tɛgɛ tun dalen bɛ olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sualakaw fɛ yen n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ tun kɛra an ka jamana lakanabaaw fɛ ka se k'olu minɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko tɛgɛ bɔra o dɔw kan na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la dogokaw fɛ yen o y'i ka dɔn k'a fɔ bana ale marabolo ye a yirala k'a fɔ bana min ka dɔn k'a fɔ dogo olu ka mairie datugulen bɛ kabini sangajan o ko de senfɛ sibirido ko projet dɔw sɔrɔ min tun kan ka kɔlɔn dɔw se o kɔlɔn baarakɛbaw maa dɔw kɛra sababu ye k'olu bali u ka baara la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ sibirido B3 kɔnɔna na dozolaka minnu bɛ yen olu wulila ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka maa dɔ ka foro a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛ Bekati ni Ndobugu cɛ Ndobugu kani ko don olu kɔni k'u bɛ taa o malo kan u taara baara in na k'u to baara in na kunnafoniw carila nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛna dɔɔni an ye kunnafoniw sɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko min ye dozolakaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ la ka maa dɔw kɔni ka olu minɛ an balana k'a fɔ foro in dafɛla ye k'o koto senna olu ɲininkaliw kɛra an y'olu kunnafoni sɔrɔ kɔfɛ an tora ɲininkaliw la kɔfɛ an nana kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko dozo bɛ o baara min na ye ko jadawala tigilama n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye an balana k'a fɔ kunnafoniw na ko dozo fila bɔɲɔgɔn k'olu ni tora dozo k'u kun ye maa dɔw minɛ tuma min na ni jadisiw n'u kɛra ɲɔgɔn na ko dozo kɔni tilala u tun bɛ baara min na jadawala tigilamaw nana ka dozo bali baara in na ka u ka masin dɔw k'o jeni an balana k'a fɔ malo ka wulikajɔ kɛ baara in ka se k'a bɔ a ma min yɛrɛ tun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an balana k'a fɔ ka fusiri baara in dan na dozo dɔw i ka dɔn k'a fɔ olu ni tɔɔrɔ la n'o ye dozo maa fila bɔɲɔgɔn ye ka tila ka dozo dɔw k'olu jɔngɛ kunnafoniw na min i ka dɔn k'a fɔ nin kunnafoni dira ma an ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ta ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni ɲini fo nin yɔrɔ in na min ye B3 dozo ɲɛma ye an balana k'a fɔ nɛgɛjuru caman fɛ kunungo an ma se ka kunnafoni sɔrɔ yan nka ni ala sɔnna ma kunnafoni fɛn fɛn ma bɔ a la kɔfɛ an n'a yɛrɛ ɲini a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o la nka o waati kelen kɔnɔna na kunnafoni wɛrɛ dira ma min i ka dɔn k'a fɔ Ndobugu ka dɔ ye n'ale bɛ wele ko Mamari Siki o yɛrɛ i ka dɔn maa dɔnnenba tun don mara in kɔnɔna na ko dozo ka baara in senfɛ kunnafoni kun carila a somanakaw fɛ ni ka ɲininkali ta ka ɲɛsin an ma u tun ye kunnafoni na k'a fɔ ko dozo tun y'o minɛ de o min minɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔgɔmada fɛ k'u to nin baara kelen in na wulikajɔw kɔfɛ k'o su taara ye nka min bɛ n'i y'a sɔrɔ somaw ka sira la ko dozo fini fana taara ye o la olu kɔni ka fɔ la dozo tɛ wa jadawala tigilama tɛ ka tila k'o minɛ ka taa o f'ale ye an barana k'a fɔ dozo fini b'a la o ye dabalibanko ye olu yɛrɛ ka fɔ la kɔni tɛ maa si nɔ ye n'i y'a sɔrɔ dozo ninnu ka wulikajɔ de tɛ nka dozo ninnu yɛrɛ ka fɔ la an ye ɲininkali fitinin min sɔrɔ ka k'u la a bɛ fɔlen kama olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu tɛ se ka foyi fɔ la fɔlɔ olu bɛ fɛn min kɔni fɔ min bɛ yen n'o jaba jɛmɛ wulikajɔ min olu sɔrɔ jadawala tigilama kɔni nana wa olu ka dozo maa fila u ni tora u ko senfɛ kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ hali bi wulikajɔw bɛ sen na nin ko ninnu ka se k'a bɛɛ dangɛnɛmaya jamana in kɔnɔna na fɛn o fɛn basi in lafiya ye o bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ sosenkaw fɛ yen o ye sibila marabolo ye e ka dɔn u bɛ sizani fɛ wulikajɔ kɛra ka dugu jɛ juma na ka na maaw sɔrɔ su daminɛ yɛrɛ la a yirala k'a fɔ dozo dɔw fɔcogo la maa minnu nana n'o ye marifatigiw ye sigidalamaw ka fɔ la u nana dugu la ka na maa minnu fa u taatɔ la
ni y'a sɔrɔ u sera ka wulikajɔ ka dankari ma min na k'o fana ko dodofini de tun b'a la o min kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min kɛra ka susenga dɔ ye nin waati n'o ye Burama Jara ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jɔn ye. Ne tɔgɔ ye Burama Jara ka bɔ Sise. Sise de bɛ Sibila fɛ. Sibila bɛ Sizani fɛ. Sizani bɛ Marakala fɛ. Burama Jara an ye kunnafoni sɔrɔ alamisa don sufɛla fɛ ni ka dugujɛ duman na ko wulikajɔ kɛba dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya marifatigi dɔw donna Suse ka ka taa maa 2 bɔnɛ u ni na u yɛrɛ taatɔ la ko jama fɛrɛntan wulila k'u jɔ ka tila ka mɔgɔ kelen sɔrɔ u cɛla k'o tigi fa a ko kɛra cogo di. Siɲɛ 3 de kɛra an fɛ yan an ka mɔgɔ kelen wɛrɛ yan nɔ ko tɔnsigi bɛ n digi joona o taar'o la dɔw seginna mɛ a bɛ ne segin o tɔgɔ ye ko Musa Ɲɛtala o kɔfɛ dɔw nana u nana 9h waati fɛ fɔlɔfɔlɔ u nana se cɛkɔrɔ fɛ 9h waati marifatigi kelen kɔni nana ka na dɔ o la dɔrɔn k'o wele ko cɛkɔrɔ ye jɔn ye a ko ale don o wulila k'a jɔ dɔrɔn a ye marifa da dɔ la ten ka taa marifa ci o la munna minnu b'o kɛrɛfɛ yen nɔ olu wulila ten ka sin ka ale pɔrɔnte tɔw bolila mɛ ale kelen kɔni y'a minɛ a yɛrɛ muso farala o kan jama fɛrɛnda fana nana ka na se o ma sisan ka o yɛrɛ fana bɔnɛ a ni na ye o tɛ fara cɛkɔrɔ kan o b'o la waati min na tuguni u bɔra yen ka taa Isa Tɛnɛma fɛ yen ma o ka taa ale yɛrɛ sɔrɔ a ka so ka marifa ci o yɛrɛ fana na ka tila k'o yɛrɛ ka moto ta ka sɔrɔ ka taa n'o ye moto awajini a yɛrɛ ye feerekɛla ye warimisɛnnin dɔ kun b'a ka fɛngɛ kɔnɔ k'o yɛrɛ ta kɛra min ka kumana jama kɔni girinna dugu kɔnɔ ten. Maa minnu ye nin kɛ ni maa 2 in na maa sugu jumɛn kun don jateminɛw la. Jateminɛw na min kɔni fagara o ye Dozo ye parce que dozofiniw de kun b'a la n'a m'u don o sanfɛ donc jama fana n'a y'a faga min o ye fini de sama o b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ dozofiniw de b'a la labɛn bɛɛ Dozo labɛnw ye. Aw ka sɛgɛsɛgɛliw la an m'a dɔn fɔlɔ u nana fɛn kelen min kama wa. Bon an t'o dɔn fɔlɔ an kɔni y'a tɛmɛ faamaw ka bolo kan fɔlɔ ma jaabi di an yɛrɛw ma fɔlɔ a kɛlɛ ni bi cɛ. A kɛlɛ ni sanjɛ yalima faamaw sera ye wa. U ma s'an fɛ yan hali sisan u ma s'an fɛ yan. Su ninnu kɛra cogo di. Kunnafoni dilen u ma ko photo ta dɔrɔn ko k'o ci u ma donc an ka suturaliw kɛ u yɔrɔ ko ten. O ni sanjɛ maa si ma se. Maa si ma se yan fɔlɔ. Nin kɛlen a y'aw ka dugu kɛ cogo di. Hali sisan sunɔgɔ t'an fɛ yan fɔlɔ. Minnu nana ka na fali k'aw ka dugu kɔnɔ kɛlɛ dɔ de tun bɛ yen wa walima u sigalen tun b'a la n'a jadiwala tigilamɔgɔ n'a sɔrɔ ni olu dɔw dagayɔrɔ ta wa dugu ye sigana jumɛn de tun b'u bila ka nin baara in kɛ. Bon anw t'o ɲɛ dɔn fɔlɔ an ka jateminɛ ma gosi ka ban parce que anw y'a ko di faamaw ma ka ban. Faamaw ma se yalima aw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko nin ko in bɛna kɛ nisɔndiya ko ye ka ɲɛsin aw ma wa. N'o ma se aw ma kɔni an k'an ka laɲiniw bila siraw fɛ pour que an bɛ se k'an ka kow jaabi sɔrɔ an bɛ dɛmɛ ɲini Asimi n'a ka mɔgɔw fɛ n'olu kɔni sera k'an dɛmɛ o ka d'an ye an ka ko bɛ da o dɔ la k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ d'an ma n'o tɛ an ka jamana in tiɲɛna bɛɛ b'a kalama mais anw ye ka dugu bilama kɔni tiɲɛna anw sɛgɛnnen don. Aw ka dugu mara bilama a bɛ dozolakaw de ka bolo kan wa walima jadisiw ka fanga bolakaw yɔrɔ ka ɲi de. Tiɲɛna anw tɛ se k'a fɔ nin ye jadisiw ye jadisiw ko anw tɛ se ka foyi fɔ o la olu bɛ fala kɔfɛ de n'i ye min ye i b'o de fɔ. An ye kunnafoni dɔw sɔrɔ k'u ko u bɛ tila ka n'u ka su nɔfɛ o. An y'o mɛn bon o don su an sera an ɲɛna k'olu ɲɛɲini fɔ dugu bɔda bɛɛ lajɛ fo ka taa dugu jɛ an m'u ye. Nin waati na marifa talen don dugulamɔgɔw yɛrɛ fɛ ka dugu lakanani kama walima dugu lakanani bɛ jɔnniw bolo. A bɛ jeunesse bolo. Olu bɛ ka dugu lakana cogo di. Olu kɔni bɛ ka dugu lakana dɔrɔn jateminɛw na. Ni tun ye Burama Jara kan ye ka bɔ Suse kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi fali min kɛra olu fɛ yen n'o ye marifatigi minnu donna dugu kɔnɔ na wulikajɔ min sera ka kɛ dugulamɔgɔw fɛ cɛ min yɛrɛ bɔnɛna nin na o jɛɲɔgɔn dɔ ni o muso ka taa se jama fɛrɛnda ma o ye mun bɔnɛ nin na ko Dozo de don an b'a la k'a fɔ Dozo fini yɛrɛ la labɛnnen don labɛn bɛɛ b'a la min ye Dozo ye o tuma ɲininkali min bɛ kɛ yalima nin yɔrɔ in na gɛlɛya jumɛn de tun bɛ yen nka dɔw ka fɔla sigida kɔnɔ na ko Dozo u ka maa dɔ de tun taara n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ Dozo tɔn na ka taa lajɛ la k'o ma segin o kɛlen kɔfɛ ko kumaw cayara o somɔgɔw fɛ k'a fɔ ko fɔ olu ka karisa k'a yɔrɔ ɲini de o ɲininkali kɔfɛ ko Dozo dɔw ye wulikajɔ kɛ ka na dugu in kɔnɔ na k'a fɔ k'e ka don u bɛ taa ni ka segin la olu da la ka na minɛniw kɛ o minɛniw na ko deliw kɛra ka tila k'o ju saraw di o kɔfɛ ko ninnu tilala ka na tuguni a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ dabaliban ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o jabajɛlen bɛ a ko bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo ka kunnafoni fɛn fɛn ma bɔ a la don nataw kɔnɔ ka se k'olu pɛrɛtigɛ d'aw ma an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala kamali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen taamaba dɔ bɔra ka kɛ jumadon an ka jamana fan caman fɛ taama min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra yɔrɔ caman na nka maa caman ka fɔ la taama in n'i y'a jateminɛ kuma min bɛ maa caman da o de ye wulikajɔ ka kɛ ka se ka n ka sɔrɔsilakaw dɛmɛ nka o n'a tabalele kɔnɔ ka tila ka ɲini juru kun o ka yoba yɔrɔ ɲini k'a sɔrɔ ka gɛlɛya kɔnɔ o bɛ jamana kɔnɔ na kosɛbɛ min ye taamaba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ n bɛ daba kan olu ye wulikajɔ min kɛ yɛrɛma hɔrɔnya du kɔnɔba la an ka daw lamɛn.
arme ko bla du ka jamana dole ni mo be ka dangare arme la jamana do nga boko i jo arme ko bi am la fe la fela bi mali arme do on me la fe la fela mali arme do ni arme ni mo ko be ko ndala je mo nga arme je ya peplu bora ka ira ka fo ni so tere le arme be yele sanfe peplu do après no bi ka ku bu ka sigeke angare me ka ta sanfe an wa sigiri sini mo ka ma morabi kle goro fitemina kayra arme la o be morabi ukatala kwa ukobya ngokosi wangu bla ngofoyi woko na siafera ukatutola tala sona na ntorola ube fera la asim ki jija maliten tukube barala den tukute snogo ame daga snogo den tukute snogo tiera la simbe ka baram ga kadawni antu onu sara balma usara nusra ga den tuku bla ko ni so ko kadawni dere belu ga wuli ka banga jabana ko mi femi atone nana bi marshi na ne mawore amafone mais ne be maliko kɛlɛ la a mɛnna ko an kana mali famaw soutenir an dun bɛ yɔrɔ min na bi ni bɔli dɔ fɔla bi ko ka kɛ mali armée tɔgɔ la fo que maa caman de ka bɔ o la diɲɛ ka dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ armée kɔ o kɔfɛ ko minnu b'a ko kɔnɔna na ne t'a dɔn parce que fɛn ma fɔ n ye mais je viens au nom de mon pays walisa an ka cɛya cogo min na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ armée kɔ mɔgɔw bɛ armée kɔ. a kabi dugu jɛra an bɔra ka na yan an bɛ faso ko de la an bɛ ala deli ka dugawu de kɛ an ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'o kun d'an kan. an tɛ mɔgɔ jugu dɔn an tɛ mɔgɔ ɲuman mais en tout cas an bɛ azimi nɔfɛ ani tenitigi bɛɛ lajɛlen an ye katikaw de ye ala ka hɛrɛ k'an ye. an balada k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye a fɔra cogo min na jamana in basi lafiyara bi ala la ka mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ délégation ba dɔ bɔra jɛnɛkaw fɛ ni k'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ an ka ministre ɲɛmaayaso kan n'o ye primature ye o sen fɛ jɛnɛkaw ka alimami yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ alpha mo jite ye ale n'i ka dɔn k'a fɔ délégation ka wuli ka jɔ ka ne kana yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana ministre ɲɛma na gɛlɛya min bɛ jɛnɛkan alimamiba ye kuma min fɔ o filɛ. an nana PMC fɛ yen an kunna sirilen de sera PMC fɛ yen bi parce que an ka dugu in ani an ka mara a bɛ lahala min na bi an na don de da PMC ka kuma caman de fɔra jamana in kɔnɔ kuma min fɔra jamana a kan min an yɛrɛ dala an bɛ cogo min na an nana o de fɔ a ye o kan ma gɛn pour que an bɛ se ka sunɔgɔ parce que an ka mara in bɛ cogo min na tourisme ninnu u b'a fɔ ko jihadisme u y'an sɛgɛn u ye jɛnɛ mara sɛgɛn bi jamana bɛɛ lajɛlen dɛ mais bolofaba t'an kan an ta kan donc an nana o de fɔ premier ministre yala hali bi hali sini u ye dɔ kɛ dɛ hali b'u ka cɛsiri k'an ɲɛ k'an dɛmɛ an bɛ lahala min pour que an bɛ se ka bɔ lahala la parce que jɛnɛ tɛ jɛnɛ yɛrɛ ta ye dɛ jɛnɛ ye diɲɛ bɛɛ de ta ye a fɔra y'aw y'a mɛn donc jamana dugu min ye diɲɛ bɛɛ ta ye hakili la ni jamana in la hakili b'a la ni jamana in yɛrɛ hakili b'a la u kan k'u cɛsiri jamana in parce que jɛnɛ tɔgɔ in taara yɔrɔ min na n'u ko jihadisu de nana ye hakili la a bɛ kunnasuli don jamana yɛrɛ bolo a filanan degun yɛrɛ b'an kan kosɛbɛ parce que déplacement ka can ka dugu kɔnɔ o kan dɛmɛ pour que an ka mɔgɔw bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ pour que u bɛ se ka ɲinan sɛnɛ kɛ dɛmɛ na. an balodan k'a fɔ ni tun ye jɛnɛkaw ka alimamiba yɛrɛ kan ye bamakɔ ministre ɲɛmaayaso la k'o sɔrɔ kɛ kumaw kun cayara dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na a fɔra ko gɛlɛya bɛ jɛnɛkaw kan ko alimami ko ten dɔw yɛrɛ tilala ka bɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la ko alimami ko k'ale ma foyi fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ jɛnɛ o maa ni sigija u yɛrɛ nana ministre ɲɛmaayaso la ka n'a kuma min bɛ ka fɔ n'o de ye gɛlɛya b'u kan ye o kuma ko sababa don siga t'a la ka tila ka n'o kuma kɔni kɛ n'a dangɛnɛmaya an bɛ fɛn min fɔ ala ka basigi ni k'o sabati kɛnɛ in ka ye ministre ɲɛmaa ye kuma min fɔ docteur Sukali Kokala Mayiga an ka yɛrɛ lamɛn. an ka lamɛn bi a bɛ recrutement kɛ a bɛ formation kɛ ka mɔgɔw entraîner a bɛ kɛlɛminɛnw san a bɛ kɛlɛ kɛ k'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ territoire bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ si tɛ yen ni don o don soldats dama damaw tɛ bi an tun ma labɛn kɛlɛ in ɲɔgɔn ma a ma labɛn soldats nombre a ma labɛn ka équipement a ma labɛn ka entraînement mɔgɔ minnu nana k'u b'an dɛmɛ fana dɛmɛ in an kun sigila ni min ye a ma ko ye donc bi bi na yɔrɔ bɛɛ la gɛlɛya bi bɛ tile dama dama ne ni journaliste do kuma na min kun taara kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na sa k'a lajɛ soldats bɛ cogo di ko ne ma ko courage min bɛ soldats la bi détermination min b'u la bi k'ale yɛrɛ dabali banna k'a kuma sigi n'o ye ko min fɔra ye mali soldats ale ne ye min ye sur le terrain u ka jan ɲɔgɔn na don o don dɔ bɛ bi mais o bɛɛ la u cɛsirilen don u bɛɛ kɛlɛ in kɛ a kɛcogo la parce que u b'a dɔn ko fama min bɛ mali kunna bi mali gouvernement ni président ani institution bɛɛ u b'a dɔn tigitigi ka force fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye population soutien ni soutien population soutien kɛ jamana tɛ se ka jɔ hali embargo min filɛ an kan n'aw y'a ye an jɔlen don fo bi
c'est grâce à la population. Population bora embargo kira le 9 janvier, population bora le 14 janvier. Ni population kuma bo o don ka ke comme amad delika ke kab ni mali indépendance no kuma bo o don o ya so transition fa afume nakashi e kab ni population bora bien be kono dans le monde entier yaye ko mali peuple la l'armée fana ba don tigiti ko jamana denw ka espoir be armée de kabi o de kama dongo do be bi u be me u ba u be o kelen président fana a cɛsirilen don jamana ka moyen bɛɛ sisan a b'a orienté ka lakana parce que an bɛ to k'a fɔ bɛɛ ni lakana tɛ yen foyi tɛ yen. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye mali ministre ɲɛma dr Choguel Kokala Mayiga ye jɛnɛkaw olu kɛ alimamiba u ka cidenw o nani na an bɛ dugawu kɛ kuma kolomɔrɔ tɛ dɛrɛ jamana in basigi na lafiya ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye moti marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ fɔ pe dɔgɔw fɔcogo la gɛlɛya minnu bɛ yen bi adama karan bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw ma an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe. Samiya surunyana an ye cikɛlaw de an bɛ mun ɲini État fɛ an bɛ mun ɲini jamana marabaw fɛ samiya bondanda o jijalen don kosɛbɛ o y'u sen nɔ kɛ yɔrɔ caman na o kun tɛ ka don yɔrɔ min na yɔrɔ caman bɛ o bɛ ka don ye mais tɔ bɛ yen tɔba de bɛ yen bi an bɛ yɔrɔ min na n'i ko Bɛnkara Koro Bangas Yuwaru Tenungu nin bɛɛ bɛ ka fɔ lafiya nana lafiya mana mais bamananw ka fɔ la n'i ka ɲaamɛ n'a a bɛ kɔlɔn kɔnɔ n'i y'a kunkolo sama ka bɔ a la a tɔba bɛɛ bɛ jukɔrɔ mais kunkolo bɔlen i n'a fɔ kunkolo de bɔlen don sisan a tɔ ni samali an b'u deli u k'u tɔ sama ka labɔ an ɲɛ ni Mali ma sɛnɛ kɛ a sɛgɛn tɛ bɔ a la dɛ n'i y'a ye bi ko ɲɔbɔrɔ a kɛra nin ye o tɛ an baroko ye dɛ ɲɔbɔrɔ yɛlɛli o ye an yɛrɛ ka sɛnɛkɛbaliya de sɛnɛkɛlaw bɛɛ bolila mun y'u boli basigi bali n'o tɛ a ka d'u ye u ka sɛnɛ kɛ Bangas ni Koro dama o bɛ balo mun bɔ an b'a dɔn n'a tɔni n'i b'a jate a dan t'a la o si banna sɛnɛ ma o de ye ɲɔ sɔngɔ yɛlɛ donc an bɛ mun ɲini u fɛ hali ni an bɔrɔko bɔra tant que n'u ma sɛnɛkɛla n'u sécurité ka u ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ Mali ma bɔ degun na de donc an kɔni b'u welewele o ye dɔ kɛ walayi o ye dɔ kɛ sisan a bɛ yɔrɔ min na an ka ɲɔ bɛɛ feerela ka ban an ka baganw bɛɛ gɛnna n'an ko an lakana berew dɔrɔn de b'an bolo n'i k'i bɛ fɛn dɔ a la ka mɔgɔ lakana o fana kɛra kara ye an bolo donc n'u sera ka yɔrɔ jateminɛ wala a bɛ ɲɛ ka daminɛ ɲɔnɔ fo Bɛnkara mara la walayi ni samiya ɲana fɛn o fɛn mun bɛ fɔ nin bɛ bɛɛ bɔ yen embargo kulekan n'i y'a jateminɛ wala sɛnɛkɛbaliya de don ani balo minnu jirina ɲɔnɔ côté ninnu na o dɔrɔn de degun bɛ an kan donc k'u lajɛ nin waati de y'a labɛn waati ye sɛnɛkɛla nin waati n'a m'a ka foro dilan hali kɔfɛ n'a nana ka taa sɛnɛ kɛ a bɛ taa mun de kɛ a labɛn waati yɛrɛ de nin ye an kɔni b'u ɲini an ka président république fɛ a jijalen don a cɛsirilen don a ka dɔ fara a kan. an balodan ka fɔ ni tun ye Adama Karambe kan ya fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ kulu fila ye an ka jamana kɔnɔ na olu kɔni u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ kɛ u bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ne k'o kɛ ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka taa diɲɛma ɲɛkɔrɔ kɛnɛɲɛna Mali teri jamanaw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an tun bɛ jɛkulu la gɛrɛntɛ min sigilen bɛ an ka jamana kan gɛrɛntɛ in bɛ se ka wuli cogo min na o kɛra i ka dɔn ka fɔ taama ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ Haut Conseil Islamique du Mali an balodan ka fɔ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka baara ɲɛsinnen bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔrɔ yakubali ma an balodan ka fɔ ni jɛkulu fila k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in ni ka sigi sen kan o kɛnɛ kan Haut Conseil Islamique du Mali tɔgɔ la Mufa Haidara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Conseil économique social président n'a ka bureau délégation bɔra an fɛ yan ne Yakuba ka tile ye ani ka na o conseil chaise la o conseil président Manu Shurumana ne nana n'a ka bureau mɔgɔw y'u reçoit o nana fɛn min laɲini jamana bɛ lala min na u ka hakilila n'u ka fɛn ye minnu y'o la u b'a fɛ ŋaniya ni hakilila dɔw b'u bolo o baara kɔnɔna la jamana bɛ se k'a bɔ a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na u nana u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna n'ala na kɛra sɔnna teliya la fɛnɛ sira bɛna ɲini an ka jamana faamaw fɛ u bɛna wuli ka taa délégation bɛ wuli ka taa faama ninnu ye jamana ko de don. an balodan ka fɔ ni tun ye Mufa Haidara ni tun y'ale kan ye Yakuba ka tile wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'u y'a sigi sen kan a kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Conseil économique et social kɛ session extra dɔ min kɛra mois de novembre la membre ye jateminɛ kala k'a fɔ jamana bɛ ka taa taabolo dɔ la n'an m'an farati gɛlɛya bɛna don wala tiɲɛni bɛna don kɔnɔna na u ye motion dɔ kɛ n'u ye laɲini ye k'a fɔ an ka wuli k'an jɔ an bɛ se ka min kɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ yan Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka min kɛ hali Mali kɔfɛ parce que conseil économique bɛ Mali la cogo min a bɛ jamana wɛrɛw la an bɛ se ka taama kɛ olu sɛgɛrɛ cogo min an n'u bɛ se ka kuma u kɛ fara an kan ka dɛmɛ don an na yalasa malidenw u kana la gɛlɛya façon dɔ kɔnɔ ni sanction ko k'a bɛna ta k'an lasɛgɛrɛ parce que an bariko ye fɛn ye
a ye jamana fɛn fɛn sɔrɔ an y'a ye a ye nɔ bila la donc yan'an ka se o kɛnɛ kan an ye ŋaniya ta depuis o waati pour que se kɛ wulikɛjɔ kɛ kɛ ɲɛɲini k'a la mais an ye a ko daminɛ a mɛ taa ɲɛ k'a sababu kɛ ɲɛmɔgɔ dɔw y'a jira na an bɛ se k'an muɲu an hakili b'a la ko in min na taa o tɛna sira sɔrɔ o muɲu kɔnɔna na a laban nana kɛ n'a ye min kɛra bɛɛ lajɛlen b'o kɛnɛ kan bi an bɛ se k'an sigi tuguni an bɛ wuli k'an jɔ an bɛ embargo la an fana seko ye min ye o conseil islamique ani anw yɛrɛ an kɛ kan ka laɲini min kɛ se ɲɛmɔgɔ ma hali sisan ka yamaruya ɲini an fɛ an kɛ kan ka wuli kɛ baara min kɛ an bɛ se k'o baara kɛ yalasa an bɛ tɔɔrɔ min na o tɔɔrɔ bɛ se ka bɔ cogo min. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Yakuba Katile kan ye u y'a fɔ cogo min na faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kɛnɛ sigi min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna ka wulikɛjɔ kunba ye jamana in gɛlɛya banni na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na citerne dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'a sɔrɔ o ye taji dɔw ye ka se ka i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛ taji bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ na cogo min na u baaraw sigira sen kan min an ka Mali maa ɲɛmaaw ye u ka wulikɛjɔ kɛ u kow bɛ se ka ladon cogo min na o sen fɛ u taara kunbɛli yɛrɛ la tajiw ka se ka t'u kunbɛn ka na citerne dɔw o baaraw sen fɛ douaniers olu ka maa ɲɛmaa min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Konate ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Douane bɛ yan bi carburant ninnu na mais douane tun bɛ yan kunun ni Guinéens tun bɛ baara minnu na déjà ka baara kɛ ni Laginɛ douane ka Conakry ni Bamako o corridor bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye an ka opérateur ma cogo min an y'o baara daminɛ a mɛnna mais an nisɔndiyalen bɛ yan bi carburant la parce que minɛnw tɔw bɛ tɛmɛ minɛn tɔw tun bɛ ka tɛmɛ dɔw bɛna fara o kan sa don o don dɔ bɛ fara minɛn tɔw tɛmɛni kan ka bɔ Conakry port la ka na Bamako mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka nin volume sugu sɔrɔ carburant la donc an nisɔndiyalen de bɛ yan bi an b'a ɲini an b'a vraiment bɛ baara kɛ an b'a ɲini ala fɛ an yɛrɛ bɛ baara kɛ pour que volume bɛ ka na carburant na bi dɔ ka fara kan pour que an ka carburant bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɔ yɔrɔ ka caya parce que n'a bɔ yɔrɔ cayara à ce moment a bɛ na ni nɔgɔya ye. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye douaniers olu ka ɲɛmaa min bɛ n'o ye Konate ni tun y'ale kan ye kɛnɛ kan min ye wulikɛjɔ in sen fɛ jagokɛlaw olu ka ɲɛmaa min bɛ n'i y'a sɔrɔ Yusufu Bacile ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Groupement fila bɛ yen nɔ Mali la u b'a fɔ GPP ani GMPP ani ETA ani ONAP ani douane u hakili jagabɔ kɛ k'an ka lajɛ ka an bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen an ka kura wɛrɛ fara kan i n'a fɔ Mauritanie ou la Guinée plus précisément an ka taa produits pétroliers ɲini olu jamanaw ka renforcement k'a la kalo tɛmɛnen tile 28 an taara Conakry ani ONAP directeur ani autorité rencontré yen nɔ k'a ɲini u bolo u ka fɛrɛ kɛ ka yamaruya di an ka tɛmɛ u ka installation fɛ parce que fo yan an bɛ dépend trader de la an bɛ produit san trader de fɛ mais an yɛrɛ bɛ fɛ san ka bɔ o hukumu kɔnɔ ka produit san mɔgɔw bolo ka na n'a ye Conakry an ni autorité guinéen bɛn n'a kan disposition talen don pour que o produit bɛ continuer ka na État yɛrɛ y'i sen don a la u bɛ k'an dɛmɛ an ka se ka produit sɔrɔ jamanaw fɛ minnu y'an teri jamanaw ye pour que a ka na parce que nin crise mun nalen filɛ nin ye mɔgɔ t'a dɔn a bɛ ban don min na. An balɔrɔ k'a fɔ ala ka ɲuman ban k'an ka jamana to lafiya kɔnɔna na min jagokɛlaw ka ɲɛmaa ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na jamana in yarabi fɛn fɛn bɛ na n'a lafiyada ye ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ parti sadi olu ye fara ɲɔgɔn kɛ Dr Umar Mari ko k'i k'a dɔn k'a ye tununi min kɛ k'o ye dabaliban ko ye wa Umar ni nin tun man kan wa u bɛna wulikɛjɔw kɛ hali bi Umaru ko la a mana kɛ fɛn fɛn fɛ ko jamana k'a dɔn wulikɛjɔ min kɛra ka ɲɛsin Umaru ma olu b'a ɲɛɲini fo ka taa se a ɲɛɲini laban na o kɔni kɛra fara ɲɔgɔn kan ye o kumatigi ma min ye Yurosek Jara ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. wulikajɔ in sababu kɛra jumɛn ye k'a kumana mura ko kan k'a sɔrɔ ale ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min kumana kan k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ fanga ale ko k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna lajɛ mura ko kan ni sɛgɛsɛgɛliw bɛna lajɛ mura ko kan mun de kosɔn k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw jaabi ma sɔrɔ wuli bɛ kɛ Dr Umar Mariko nɔfɛ ka sɔrɔ sikuru wuli fan bɛɛ fɛ sɔrɔ sikuru an b'a fɔ ten cogo la sinon mɔgɔ t'a suguya dɔn parce que minnu taara a fanba u tun tɛ sɔrɔsi fini na ni mɔgɔ tɛ sɔrɔsi fini na mɔgɔ sugu jumɛn don marifa jugu b'u bolo ɲɛdaw datugulen don ka taa jigin Umaru Mariko ka so pick-up 4 ani ambulance de tun b'u bolo an b'a fɛ maliyɛnw k'a faamuya mun t'u nɔfɛ k'o don est-ce que kɛlɛcɛw de bɛ Umaru Mariko bolo a ka so yen nɔ wa est-ce que Umaru Mariko ye chef de guerre de wa ayi Umaru Mariko ye parti ɲɛmɔgɔ de ye mais parti ɲɛmɔgɔ weleli sera nin ma wa donc parti bureau politique b'a kalamatɔ k'a fɔ ko n'i ye nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'i hakili jagabɔ nɔfɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko politique kɛlɛ de bɛ sen na politique kɛlɛ de bɛ sen na wa o politique kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye fanga bɛ minnu bolo bi u t'a fɛ ka fanga de bila o tɛ se ka kɛ donc an b'a fɔ an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u ka to wulikajɔ kɔnɔ u ka parti sadi ɲɛmɔgɔ so u k'a ka yamaruyaw makɔnɔ jamana in tɛ maa si kelen ta ye jamana y'an bɛɛ de jɛ ye wa an ma ɲugun an yɛrɛ la jamana ko la an dalen don a la k'a fɔ ko an nin yɔrɔ an y'a kɛ baara min bɛ sen na a tɛ tɛmɛ an bɛ wuli k'an jɔ ni an fanga n'an ka dɔnko bɛɛ lajɛlen ye walasa baara min bɛ sen na a kana tɛmɛ
docteur Mor Barko be lahala mina bi docteur Mor Barko mankanin lahala yi wa ante genai ambalodan ka foni tuye duro check jarani tuye ali kanye parti sadi mbo Umar Mariko ga tonde una kanwa wi franyonga minge ambe dugo ke femi yanga jamana yi basin lafia obena sira me fele ka mali blo mene kono nambura yi kardon ka fanga polisi kura do ulu tume ka do ka fo kalambara ula ubana kasegu ke ka do ka fo jamana polisi la kawo ublala bara yere hukumu konena o senfe polisi kura nu soro le buna ndaba de nu tegala mena lakana ministre ya soro betali ke Dauda Aliou Mohamedine ale kuma mi fo ofle ani unité chaman créé un commissariat chaman créé un GMS chaman créé donc amogo be mogo la donc ni mogo na fraka nu na ante be kanga barake na ka fuye u kala mina sisa o de abela normani mimi na lo de abela gelema bibina population manga debu insécurité ko manga debu fiu bandu de kanga hami lu de kanga joro mbani ni nunu fe ku ka baraka ketcho nyumana u manga ke debuye population bulu population ganga content na policier aga fo policier be an la kanane alhamdulillah donc ba anyinu fa o yoro kana nyinu ko amirom na bini mo kanga joro bandu de kanga joro ngo kanga hami bandu de kanga hami population manga joro manga hami ba nyinu fu ku bara o ka ketcho nyumana were sharma mi prete u bado we sharma mi prete o ka bo asrafu ambalo na ka foni tu ministre kanye kalanso yere kono na mi benia soro nulu tume kalango yere konye bulu bulo polisi la ka o kaseka barawu uye kalamunun ke o konye mani ya soro betali ke Sori Ibrahima Ousmane alekuma mi fo ofle mogo ba fla ani mogo keme konontoni bi woro de bora bi mogo ba fla ani mogo keme konontoni bi wolonwula de dona tama se ka chance sɔrɔ kana parce que olu ma se ka admis o ma se ka autoriser ka examen kɛ règlement intérieur mun bɛ école gérer o minɛ sira la dɔw ta kɛra banako dɔw ta kɛra inaptitude ye ou dɔw mɔgɔ yɛrɛ fila ma ye yɛrɛ o école ninnu u bɛ bila baara la an ka groupement mobile de sécurité kan o groupement mobile de sécurité u bɛ bila o de la n'o a bɛ fɔ o ma ko maintien de l'ordre donc u bɛna taa dege o la san kelen n'o banna tuma min n'u titularisera u bɛ bila kɔnɔna na donc à partir de ce matin u bɛ baara daminɛ yen groupement mobile de sécurité la sisan u bɛ kɛ sergent stagiaire de donc u ye temps minnu kɛ école de police la yanni école de police cɛ u ye formation militaire kɛ centre d'instruction militaire la Bafo Segu Markala Yanfo la Kucala Salo ka tila ka kalo naani ko la ka sɔrɔ ka na kalo kɔnɔntɔn kɛ formation professionnelle la école la o écoleden ninnu a y'a faamuya k'a fɔ 2,960 la muso 699 de b'a la mais u dontuma n'o ye mɔgɔ 2,970 la muso 775 de tun b'o la. An balodan ka fɔ ni tun ye kulu in yɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u kalanna minnu bolo o kalanso ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sori Ibrahima Ousmane ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen bi an bɛ dugawu kɛ u ye kalenkɛ tiɲɛ kɛ fɛn min kama n'o ye jamana ɲɛta ye Ala k'u bila sira kan n'an bɔra yen an balodan ka fɔ dugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bana ale kɔnɔna na a bɛ waatinin bɔ mairie datugulen bɛ wulikajɔ tun kɛra maa dɔw bɛ n'i y'a sɔrɔ dɛmɛba dɔw ye olu taara k'u bɛ taa kɔlɔn dɔw n'i y'a sɔrɔ ka t'o baaraw kɛ yen fɛ bana marabolo kɔnɔna ko wulikajɔ kɛba dɔw ye olu bali baara la o kɛra sibirido i yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma banankaw ka maire b'an bolo nin waati na e ye jɔnni ne Kalifa Sidibe ka bɔ Dogo commune maire. Michel le maire ye kunnafoni sɔrɔ ko sibirido ko min ye baarakɛla dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o projet bɔra Aliman jamana kan k'u kan ka baara kɛ e ka mara kɔnɔna Dogokaw fɛ yen ko wulikajɔ kɛra k'u bali baara la yen nɔ a ko kɛra cogo di. Ablaye a ka bon hakili ma projet ni n'a bɛ bɔ Aliman jamana ka projet ni ye forage 33 ne ma ani château 6 o baara de tun bɛna daminɛ samedi u y'u bali ka baara nin kɛ Ablaye a bonyana ni hakili ma kosɛbɛ parce que ni jamana ko don a ka mairie da sɔgɔ tile 15 mairie ma se ka dayɛlɛ o sariya bɛ gouvernement bolo mɔgɔ tɛ fɛn f'o la nin de ye ne dabali ban kosɛbɛ Dogo population lajɛ mɔgɔ 62 o de anw sigi pouvoir la ko mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna ou bien mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ka wuli an ye baara minnu boloda k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ vraiment n tun ma jɔrɔ fɔlɔ mais sisan n jɔrɔna ko ye mun ye sisan partenaire minnu bɛ n bolo ka bɔ Aliman jamana ninnu ka bɔ Amérique jamana ninnu kan olu bɛna waleya min kɛ n ka commune kɔnɔ n'a fɔra ko wulikajɔ kɛbagaw k'olu bali o la
est-ce ni baara ninnu yɛrɛ kɛra hali ni ala ye fanga nɔgɔya u yɛrɛ ye u tɛna fɔ ne kɔ baara ninnu kɛlen na n ti maire fɛ tiɲɛ ye mais n ti baara fɛ o ka bon ne hakili ma quoi surtout baarala ninnu gɛnɛ groupe minnu fɛ bɛrɛ tun t'a ni politiki ɲɔgɔn ye cɛ parce que politiki mɔgɔ dankɔrɔba o tun bɛ a kɛnɛ kan depuis baarakɛla ninnu nana dɔrɔn k'u t'u ka réunion na u ye délégation dama former dɔrɔn olu wulila ka na mɔgɔ ninnu bali u ka baara la u ye ne yɛrɛ wele ka ne to Bamakɔ Muntugu la ne k'u ma k'a fɔ ayiwa n'u y'aw gɛn ka ban a ye baara to yen a ka taa ne yɛrɛ ma gɛn sababu dɔw la fɔlɔ Ablaye da sera ma k'a fɔ ko mairie datugulen tile 10 kɔ munna mairie datugulen don ne bɛ se k'a fɔ i ye ne ti kun dɔn a la mairie kan ka datugu ni sɔn dɔ bɛ mairie la contrôle yɛrɛ bɔra ne fɛ yan ka taa siɲɛ 5 ye u b'a yira an ka baara ka ɲi a fɛn bɛɛ ka ɲi bon n'a nana fɔ ko o mairie kelen nana datugu vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ne bɛ se ka kun kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ a la bi k'a fɔ ko nin de ye mairie datugu kun ye ne tɛ se k'o dɔn dɛmɛfiyɛ dɔ de b'an fɛ yan maire ti taxe minɛ ye maire tɛ foyi minɛ ye u ni dugukolotigiw fɔra ɲɔgɔn kɔ n'o ye sɛnɛkɛlaw ye u ye mugu ci ɲɔgɔn na yen nɔ mɔgɔ kɔni ma to fɛn in na mais mɔgɔw banana o mankan dalen kɔrɔ kɔfɛ ne yɛrɛ se bɛ ta ka taa an ka taa ɲɛ jɔ jangarotɔw la an y'u lajɛ tile 2 tile 3 o kɔfɛ ko maire ka mairie bila ko maire ka mairie bila maire ka secrétaire général ka mairie bila maire ka primaire ka mairie bila an mɔgɔ 4 de bɛ yen ko anw ka mairie bila k'a kɛ kuma i sen ka awa ten mais n'i kumana mɔgɔ kan i fana b'a wele min y'a fɛ ko a ko fɔ n mago b'u la u kana banangaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka jigi ka sigi ɲɛ min mana b'o la an na jɛ k'o la kelen mɔgɔw ye mairie datuguli ni bi cɛ den minnu sɔrɔla wolosɛbɛn tɛ se ka dilan u la mairie datuguli ni bi cɛ mètre 200 ni kɔ an kan k'o ka sara siɲɛ pour que olu k'u ka salaire sɔrɔ o ma se ka kɛ mairie datuguli ni bi cɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara la an kan k'olu ka sara siɲɛ o ma se ka kɛ bon e politiki mɔgɔ nin na e ko bana ɲɛtaga de ye dusu la est ce que ni bana ɲɛtaga bɛ dusu la e bɛ fara mɔgɔ kan ka mairie datugura jɔn ma sisan min ka salaire bɛ kɛ yen mairie datugura jɔn ma sisan min ka denw wolola nin kalo in na ni kalo kelen tɛmɛna ka sɔrɔ wolosɛbɛn ninnu mana dilan a bɛ bila jugement supplétif minɛn kɔnɔ est ce que o yɛrɛ tɛ hakɛ ye an bɛ papier dɔw signé o bɛ tɛmɛ mairie fɛ foroba wari la olu bɛ t'u ka wari ta kafo la o tɛ sɔrɔ k'e bɛ jamana nin ka hɛrɛ fɛ halisa n bɛ segin kɔ k'a ɲini politiki mɔgɔw fɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ jamanaw ka hɛrɛ fɛ mairie datuguli tun kan ka kɛ aw yɛrɛ ka kɛlɛkɛko ye parce que n'o tɛ bi sinikɛnɛ o b'a sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ yen mais n'aw jɛnna k'a datugu nin wagati nin na n'aw fana nana mun bɛ yen kɔfɛ a laban u ka datugu ka da aw yɛrɛ ma aw ka baara fɔlɔ tun kan ka kɛ an faso mairie datugura jamanaden minnu n'an ye ka baara kɛ olu ye wolosɛbɛn ti sɔrɔ sara ti kɛ o tun kan ka kɛ politiki mɔgɔw ka baara fɔlɔ ye ka mairie dayɛlɛ mun bɔlen jamana kɔ ka tuguni k'olu ye ka n'an dɛmɛ ka kɔlɔn ni fɛnw d'an ma aw sigilen tora o groupe cɛma k'i jɛkulu dɔ la wuli k'olu gɛn o taalen filɛ sisan perdi ye jɔn ta ye bana dɔgɔni merijɛla kɔlɔn 30 ni dɔɔnin na merijɛla bi dɔ sɔrɔ a la dogo bi dɔ sɔrɔ a la keleya bi dɔ sɔrɔ a la n'a y'olu gɛn tiɲɛni kɛra an commune 3 de kun o tuma ala ka hakili ɲuman d'u ma damafiyɛ aw yɛrɛ taara o affaire di tribunal la mairie ka mun bɛ nin na aw de tun bɛna se mairie la fɔlɔ mairie bi sɔrɔ ka kɔrɔfɔ la yɛlɛ sanfɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko nin kungo de bɛ an dala yan mais aw yɛrɛ yɛlɛla n'a ye an ma fɛn fɔ mairie ye an ma fɔ a ka adjoint ye an ma fɔ mɔgɔ si ye n bi ta kalama n sini ta kalama u taara tribunal la u ma fɛn fɔ n ye orpaillage ko nin fana wuli tile ni sisan cɛ an tun ye bɛnkan dɔ ta jamanatigi ka bulon na fɔlɔ an dugu 12 min bɛ yɔrɔ ni concerné ko ka fala ni to yen muso 276 de bɛ ci kɛ yɔrɔ nin na o muso bɛɛ ye ɲamele ye k'an kana fala ni minɛ o la k'an ka t'u bolo an y'o bɛnkan ta dugutigi bulon na ka taa juge ɲɛkɔrɔ dugutigi 5 ni jamanatigi an ka bɛn o kan o bɛnkan kɔfɛ ko kura fɛn fɛn yɛrɛ nin maire tɛ nin si kalama mɔgɔ fana ma se ma ka nin kuma nin sarana Ablaye n bɛ se ka n dama siɲɛ ka kun kelen min fɔ n'u bɛ se k'i bolo minɛ o la o kun de ye nin ye mais o kun min fana filɛ o ye n nana o sɛgɛsɛgɛ k'o ye politiki mɔgɔw b'o kɔrɔ kosɛbɛ parce que ni marché don ninnu sera politiki mɔgɔw de b'i dogo ka wariw di mɔgɔ ninnu ma u bɛ katakata ninnu ye ka mugu cɛ ka bɔ damanda la ka na n'a fɔra ko bananka tɛ bi bananka tɛ sini n bɛ nin yɔrɔ fɔ kosɛbɛ k'a perepere latigɛ politiki mɔgɔ minnu bɛ nin ko jukɔrɔ k'a suguba olu yɛrɛ sigilen tɛ anw fɛ bana yan o de bɛna ɲagami ta ka anw bila ɲɔgɔn na nin cogo in na tan fanga nɔfɛ u bɛ se ka bisimila cogo min na n bɛ n kɛlɛ o kan bananka tɛ bi bananka tɛ sini mɔgɔ bɛ yen n'i b'anw dɛmɛ k'anw na bana nin dilan ala k'i sara an ka dilan ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ bɛ yen e de b'a fɛ ka bana tɔ tiɲɛ i mago nɔfɛ i ka wari nɔfɛ an dɔ tɛ banako la wariko kama dɛ anw wolola yan anw barajuru de bɛ yan o de kama o kɛlen don k'an jija banako la maa si tɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ si ka na i bɛ nin jɔ anw ma yan bi k'a fɔ ko
i ka dɛmɛ bana dilanli la n'an t'an bolo don i kɔrɔ aliment projet ni américain projet ni Danemark ka projet minnu filɛ an bolo nin ye sisan k'an b'a fɛ k'o waleya jamana kɔnɔ o baarakɛlaw nalen n'u nana olu fana gɛn k'a yira dugumɔgɔw la an ka jɛ an k'an hakili fara ɲɔgɔn na nin nafolo hakɛ min bɛ yen ni tubabuw le ka baara ye ni kana taa ka an to an filɛ yɔrɔ min na sisan an filɛ ka siraba ɲuman min boli bi ka na sido n ko Danemark de y'a wari di anw ma bon n'olu nana k'olu ka ko wɛrɛ k'an ye min tɛ siraba nin ye n'anw yɛrɛ wulila k'o bali ala yɛrɛ min bɛ kan k'a bali bi ni ala ye fanga nin d'i ma i bɛ nimisa la don nataw la politiki mɔgɔ minnu bɛ nin ko jukɔrɔ ne b'a ɲini u fɛ kɔrɔbɔrɔw ma ba sɔrɔ la fɔlɔ balo tɛ mugu bolo yanni k'a kana sitana wɛrɛ don o futinɛ don kɔrɔ a politiki mɔgɔw an b'a ɲini aw fɛ ala yɛrɛ kama a ye bananga lanɔgɔ jateminɛ a kana fara an kan an ka jɛ a ka nafolo min bɔ ka nin tiɲɛni na bɛn a ye n'a bɔ an ka ɲali la bɛn fanga nin ye dakan de ye ni ala nin y'a ka da i bɔgɔra wote bɛ mɔgɔ sigi fɛn min na yanni k'i ka kɛlɛ la bɛn bi i tɛ wote wɛrɛ la bɛn i bɛ se k'a tigi bi cogo min na ka ni welewelema da kɛ ka s'u ma u kana an kana bɛn kɔnɔna na nafolo min bɛ bɔ u fɛ na u sigilen tɛ anw fɛ yan nɔ sinon bananga si t'anw fɛ yan bi k'i sigilen don bana yan bananga den si tɛ Bamakɔ k'a fɔ ko nin tiɲɛni ka di ye mais politiki mana da adamaden ni kan i bɛ kɛwale kɛ min yɛrɛ tɛ kɛta ye Ablaye nin bɛɛ kɔfɛ an tun ye ɲɔgɔn ye ba min bolo da ne ka conseil 23 bɛ mairie la u y'olu gɛn ka bɔ mairie la ressortissants tun bɛ mairie la u y'olu gɛn ka bɔ mairie la dugutigi 86 o tun bɛ ɲɔgɔn ye la saliba kɔnɔ u y'olu gɛn ka bɔ saliba kɔnɔ fo dugutigi dɔw bɔra fenêtre fɛ nin ye mɔgɔ minnu kɛwale ye ko politiki mɔgɔ b'o kɔrɔ o tuma nin bɛɛ lajɛlen balen kɔ i tɛna jama ɲini ni mɔgɔ kelen ninnu fɛ yan o mana k'u kunfɛ cogo cogo e k'i tila k'i ka n'o jamana ɲɛmɔgɔya ɲini hakili mana dɔgɔya cogo do u na fɛn dɔ ye dɛ politiki mɔgɔw a y'a miiri nin yɔrɔ la a kana jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dilan kɛlɛ tɛ foyi dilan ne maire yon tɛ baara kɛ hali n'an ka jɛ ka sigi e politiki mɔgɔw ne maire yɛrɛ o an y'o min kɛ jamana ni dugu kelen kelen na a n'a dalu an n'an k'an sigi radio la an k'o fɔ ni mɔgɔ sɔrɔla ye ka ne yɛrɛ bati kɛwale kɛlen na n bɛ jɛ a kɔ ka d'aw ma mais tant que kin to n ka jamana dɛmɛ sira kan k'i de ka na don ne senkɔrɔ k'i b'a fɛ ka yuguyugu hɛrɛ min tun ye jamana kan k'o tiɲɛ n tɛ bi n tɛ sini bana cɛ bana muso n'i ye an fara ɲɔgɔn kan an ni mirijɛlan an bɛ taa mɔgɔ 100 ani 20 na o 100 ni 20 wari la fitinin ye dɔrɔmɛ 5 ye n'i y'a sɔrɔ kalifa kɛlen don don min na k'a sura fɛn minɛ a tigi bolo n'a ye sutura ala kana sutura ne ta kun tɛ wari ko ye banako la dɛ ne ta kun ye bananka dilan ye ne donna politiki la dilanni kama mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ne b'a fɛ ka dilanni kɛ na an ka fara ɲɔgɔn kan mais e b'a fɛ sisan hɛrɛ min bi an ka jamana kɔnɔ k'e b'a fɛ ka don o contre la ala ka don i na an cɛ ne ta kun ye bananko de ye élection nata ne kalifa n'i y'a sɔrɔ ne ma baara kɛ k'a kɛ k'a ɲa jamanadenw hakilila la mɔgɔ mana voté ne ye o kɔfɛ ne tɛ yafa o tigi ma parce que e ye jamana dafiribaga de ye mais k'an to ɲuman kan k'i b'a fɛ k'an bɔ kan ala k'i tigi mabɔ an na Ablaye k'a yira politiki mɔgɔw la bana bɛ dangan min na bi ala ye hɛrɛba dɔ de k'an ye ne b'an ka surasiw fo dɔn tɛ ja bɛɛ la dɔn jali banana an bɛ san joli bɔ an bɛ yan ka cercle min ɲini ala bɛ nin k'o latigɛ surasi ninnu tile la an bɛ san joli bɔ an bɛ yan ka lakana min ɲini n'o force sati ye o latigɛlen don surasi ninnu tile la an bɛ san jiri ka bɔ an bɛ yan ka fɛn min ɲini n'o gendarmerie ye o latigɛlen don surasi ninnu tile la san o san anw bana an bɛ miliyari 10 ni kɔ de sɔrɔ coton na an bɛ ka usine min na ɲini usine min ka kan fɛ yan o latigɛlen don surasi ninnu tile la an bɛ yan ka an ka siraba kelen min ɲini Danemark y'o kɛ siraba bilen ye ka na se an ma surasi ninnu tile la gouvernement kuma yɛrɛ laɲini bi an n'olu cɛ politiki mɔgɔw a t'a kɛ ala kama sa an ka jɛ an ka nin hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ don pour que nin bɛɛ bɛna waleya bana kɔnɔ an bɛɛ b'an sago sɔrɔ mais o ka fisa bi nin natɔ k'an mankutu tiɲɛ nin fɛn minnu kun y'an kan nin ye n'o nin kɛra sisan a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ min bɛ ko kalama o yɛrɛ bɛ se k'a yira k'a fɔ an b'a ka nin dɛmɛba bɛɛ ta k'a ɲɛsin bana ma halisa olu ta ye kɛlɛ ye ko kɛlɛ tɛ démocratie tagabolo ye min y'i fɛ i b'o fɔ mais ne nana mairie datugu o kɔnɔna na ka nin bɛɛ lajɛlen to yen nin tɛ image ɲuman ye bana ma dɛ ne b'a ɲini a politiki mɔgɔ tiɲɛnikɛla ninnu fɛ a ka hakili bila dusu ye a kana an ka jɛ an ka sigi ni banako don dɛ maire dun tɛ ɲuman kɛ ressortissants bɛ Bamako muso tɔnw bɛ bana yan cɛmisɛn jɛkulu bɛ yen nɔ a ye na politiki mɔgɔ i k'an bɛɛ wele k'an fara ɲɔgɔn kan maire y'o jalaki min kɛ cɔyi i k'o fɔ an na jɛ o kuma na mais an miiri m'a kɛ bagabagali tɛ se ka an bɔ an nɔ la tant que n'an tɛ fili kɔnɔ tant que an bɛ sira jɛlen kan k'an tɛ bana tɛ taa sira jugu kan an sigilen ɲɛna an n'an ka ressortissants n'an ka jeunesse n'an ka muso tɔnw bana tɛ taa sira jugu kan an ɲɛna sibiri tɛmɛnen kɔni u y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na
ka mɔgɔ ninnu bali u ka baara la mais an bɛna laɲiniw sabati pour que u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na kɔlɔntigi bɛɛ lajɛlen b'a ni hakilina minɛ ni ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ ala ka tiɲɛ kan. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye maire kan ye Kalifa Sidibe Banankaw fɛ yen an bɛ fɛn min fɔ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye yarabi ala k'an ta o sira fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma foyi tɛ yen e ka dɔn n'an ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni an bɛ dɛsɛ o la ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka sigi kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini famali kɔnɔ na ka se k'an bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen min ye Sogolokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu minɛnen tun bɛ kɛnɛyana i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw ka wulikajɔw sen fɛ sariya tigilamaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko tɛgɛ bɔr'u kan na dɔw bɛ yen olu fari ma d'u la nka olu bɛ lajɛli baaraw la n'o kun jɛra olu kan ka segin ani o kɔfɛ n'i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogolo lajɛ bi Kurumari kɔnɔ na e ka dɔn ale arrondissement de ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi ani bi wulikajɔ jumɛn de kan ka kɛ Daramani Tarawele b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔnni? Ne ye Daramani Tarawele ka bɔ Suala. Daramani Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ wulikajɔba min tun kɛra Sogolo kɔnɔ la n'o kɛra sababu ye ka maa dɔw minɛ ni olu tun bɛ Bamakɔ ko dɔ ka fɔ in kɔnɔ na ko fanga y'a bolo bɔ u kan na a ko kɛra cogo di? Alhamdulilahi rabbil alamin a ko nɔgɔyara Mali juge u tɛ nkalon dɔn u ko ne ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'u libéré minnu kɛnɛ bɛ olu ko nana minnu tora Bamakɔ u ye minnu mɛn kɛnɛ yanni tarata cɛ alhamdulilahi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a laban ten Ablaye n'o bɔra yen Ablaye an bɛ e fo an bɛ waleɲuman dɔn i ka baara an bɛ Ala deli hali bɛ Ala k'a taa ɲɛ nka Ablaye nin ye e jogo ye ka kɔrɔ o a bada e mɛn kɛlɛ mɛn adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni min seko k'a la i tɛ se kɛnɛ fɛ Ablaye jabali sito bi muruti don mun kɛ yɔrɔw ci dɔn nɔfɛ a kɛlɛ n ko e de y'a ban Ablaye an bɛ ɲin'o fɔ o Suala kɛlɛ kɛra y'i da don an na e ni ko fasɔn ninnu bɔra i b'o sira de kɛ Bamakɔ o taa ɲɛ Ala y'o de nɔgɔya i ma o la anw bɛ e fo anw ni e ni maa wɛrɛw an ka jɛ ka Ala deli Ala ka jipu kɛlɛ in na Ablaye kɛlɛ in n b'o fɔ maliyɛn bɛɛ ye n b'o fɔ Kumarika bɛɛ ye an ka hakili to ko a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ban pewu Ala de nana n'a ye a bɛ taa n'a ye an ka hakili to a kana an ka balimaw tiɲɛ nka miiriya kɛlɛ a man ɲi dɛ parce que n'i ye kumaw lamɛn du ko bɔmu donna élevage la bɔmu bɛ don élevage la du ko pɔn na bɔmu bɛ don n'a kun donna pɔn na a bɛ pɔn wuli a donna kɔfɛ de bɔmu ko ni ni nkɔni bɛ yɔrɔ bɛɛ o an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an tanga ne y'a fɔ n ko a ye Suala moto critère cɛtigɛ kɛ maa fila fa a y'o kɛ yan o tɛ se ka Sualakaw kɛ jadi tiɲɛ Suala ni Farabu ka balimaya maa tɛ se k'o bɔ yan ni Dɔgɔfiri ka balimaya maa tɛ se k'o bɔ yen maa bɛ kɛlɛ kɛ nka balimaya tɛ se ka ban Ala de ye balimaya dilan maa tɛ k'o bɔ yen dɛ diɲɛ bɛ wuli Sualaka tɛ Dɔgɔfiri ka fa diɲɛ bɛ wuli Sualaka tɛ Farabu ka fa an t'u neni an tɛ kuma jugu f'u ye ni fɛn o fɛn ye olu neni o tɛ Sualaka yɛrɛ yɛrɛ walima u filila ma a yɛrɛ ma anw de ye kelen ye hali bi dilanni ka gɛlɛ dɛ tiɲɛni kɛ nɔgɔ o nka an k'an jija ka fara ɲɔgɔn kan ka Kurumari kɛ da kelen donda kelen bɔda kelen an ka bɛn dɛ Suala tɛ jadi fiyɛ dɛ ni misi cɛ don Suala taw cɛra misi 200 ni ko cɛra Suala yan ani bi u bɛ taa ni maa o maa ko jadi fiyɛ gɛrɛgɛrɛ ni na tɛ Suala ne bɛ jɛ n'a o kɛ enquête dayɛlɛ hali ni maa kelen yɛrɛ Suala mun y'a gɛrɛgɛrɛ ni sa wala n'a yɛrɛ o ta tɛ yan an tɛ Ala deli Farabu kɛlɛ la an tɛ Ala deli Dɔgɔfiri kɛlɛ la nka sigidaw tɛ kelen ye Dɔgɔfiri ale ye bururu de ye ji b'a kɛrɛ fila fɛ Suala donda mun b'a la a bɛ donda mugan bɔ a kunbɛn man di Suala marifa tɛ Suala Suala tɛ kɛlɛ kɛ dɛ nka ni maa o maa ye maa balima sɔrɔ a man di ye dɛ ko muso dɔ an ka masakɛ dɔ den ye u ye marifa cayara a woro la kisɛ wɔɔrɔ de bɔra a la o de ye Nna Kulibali ye Nna Kulibali a mɔmuso bɔra Farabugu a mɔkɛ bɔra Kurumangube olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn na a yɛrɛ ba wolofa o de tun bɛ Dɔgɔfiri Ireziri kun o ye dugu sigi ye a ka dugu bɛ yen o se ka bɔ balimaya la o Kanjuru ka de Kanjuru bɔra Suala de la nka n'an y'a miiri surtout Farabugu ni Farabugu y'a miiri Kemije bɛ kɛ don mun na Suala ni Farabugu bɛɛ ye dugu kelen ye Kemijebugu kɛra cogo di o Suala ka ɲa ka fɛ kɛlɛ ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ maa tɛ se ka balimaya ban sabu Ala ka dilali ye maa tɛ dafa ni maa mun b'a na n'o jogo man ɲi an bɛ jɛ k'o dilan balimaya kɔnɔ maa bɛ den wolo dɔ bɛ kɛ juguman ye dɔ bɛ kɛ ɲuman ye maa bɛ balima juguman sɔrɔ i b'a ɲuman sɔrɔ nka Suala tɛ se k'olu kɛlɛ kumaw na u ko alimami de ye u jaabi n ko alimami ye Suala de ye a man kan ka to Suala kama olu ko Sualakaw taara Farabugu kɛlɛ la ko nka minnu porokotora n'u nana yan k'u ye dugu bila u ma dugu bila de u bɛ yan minnu porokotora n'u bolila ka na u bɛ yan nɔ u ma dugu bila dɛ maa si tɛ olu la k'o bɛ taa o ko fɔ jadi si o tɛ yen Farabugu ye anw ɲɛ a dunan ma diya Farabugu ye anw ye Farabugu ye a dunan ma diya Farabugu ye Dɔgɔfiri bɛɛ ten ne ni Ablaye ye telefɔni ci ɲɔgɔn ma an bɛ taa Segu don mun ale ni ne Daramani de ye telefɔni ci Bamakɔ an bɛ taa ministère de l'administration territoriale la don mun Farabugu problème na n'a ko maa k'i dɛmɛ Binkɔrɔba kelen b'a fɔ a b'i dɛmɛ n'o de ye Museta tɛ k'i dɛmɛ n'o ye Suala ye kɔngɔda de ye i bɛ bɔ Suala fo Nara kɔngɔ don i bɛ bɔ Suala fo Wagadu kɔngɔ don
a kunbɛ man di nka u k'a dɔn ni biye y'u suwa a ye suwa la suwa dɛ a man d'an ye dɛ se de t'an ye an ka miiri an ka bilemaniya sɔrɔ k'a dɔn ala nana n'a ye wa ala in bɛ taa n'a ye k'an don an ka balimaya la an ye kuma mun ye ji kun tɛ yan o gɛlɛya caman tɛmɛna Farabugu ni suwa la ka dɛ fɛn jumɛn bɛna diɲɛ na ko n b'a la deli o la fɛn mun b'u cɛ ten an t'a la deli a la n bɛ mun ɲini u fɛ kurubare bɛɛ an bɛ ka hakili de fara ɲɔgɔn kan an ka dilali de ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ sanji ye cɛ fila bugɔ cɛ fila tilala ka ɲɔgɔn bugɔ a bɛ lakali cogo di an bɛɛ bɛ kuru kelen kɔnɔ wala de an kalifa ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya ye ala ka kalifa ye nka dɔn n bɛ taa kɛ sigi mun kan hali bi ala ka barika bin na dɛ hali bi cɛ siriki dilali fɛ ala de bɛ ŋaniya dɔn hali bi ne bɛ wele bila kurumare bɛɛ ma a cɛ n'a muso salaka tɛ maa faw la salaka tɛ maa banuw na salaka tɛ maa kɛ nafolotigiw na u k'u jija an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka yɔrɔ in dilan k'a bɛn sabati o de ka fisa an ma dɛ kɛlɛ ye anw de sɔrɔ ɲɔgɔn kan yan a y'anw de kɛ balimaya sɔrɔ an bɛna to a t'a tiɲɛ dɛ an k'an jija an ka bɛn an k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa ala bɛ taa n'a ye ni si sɔrɔ a bɛ taa kuni kɛlɛw tɛmɛna ye fɛn min de wulila Farabugu nan'o kɔfɛ Suwala nan'o kɔfɛ kɛlɛ ma don ye bilen Suwala marifaw a nana minɛ gouvernement fɛ yan Mali tile la k'a bɛɛ minɛ ka taa n'a ye ko bamananw ka na kɛlɛ kɛ nka an ka ala deli kɛlɛ in bɔra fan o fan ala ka ji puwara an bɛ kɛlɛ n'i y'a taamasiyɛn minɛ a bɛ ɲini k'i kɛ Mali yɛrɛ dama ye o sɔrɔdasi ninnu ye maliyɛnw de jojo ninnu ye maliyɛnw de hali an bɛ mun fɔ ko jadisi Mali denw de don ni kɛlɛ nana ten an ka hakili de sɔrɔ an bɛ ala deli don o don ala ka ji fu a kan gɛlɛya bɛ mun kan yara bɛ ala ka lafiya d'u ma minnu sara ala ka hinɛw na ala ka lahara sama yan ɲɛ minnu mɛngɛnna ala k'u kɛnɛya hali bi bɛɛ bɛ kɛ cogo min anw b'o de ɲini Bamakɔ arajo ne kumana n'a bɛ arajo tan bɔ n opérelen dalen ka Farabugu lafasa ne Dramane sariyaw b'o la foro mun jɛnna dɔgɔfiri k'a lafasa n kumana fɔ dɔ don gouvernement kasira ne y'o kɛ parce que ne hakili la ne ka dugu don anw de dɔ don o tuma na n'an sera k'a faamu bɛɛ tɛ se k'a faamu ɲɔgɔn fɛ nka dɔɔnin dɔɔnin an ka hakili di ɲɔgɔn ma an k'an jija an ka to bɛn na parce que n'an ɲɛ dama ɲɔgɔn fɛ a bɛ yɛlɛ an na dɛ a bɛ kɛ anw de ka da anw de bɛ ɲɔgɔn furu anw de bɛ ɲɔgɔn kanuya anw de bɛ hinɛ ɲɔgɔn na kɔngɔ ni minɛn na a tila n bɛ dugawu k'i ye hali bi Mali fitinɛ ala ka ji puwara Suwala Madina duguba de an tɛ foyi dɔ bi silamɛya in kɔ u bɛ yafa ma Kulubali kuma de ye nin ye. an balo den ka fɔ ni tun ye Dramane Traoré ye fɔ cogola dɔw k'a ma ko sabudara ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ sogolokaw fɛ a y'a fɔ cogo min na an bɛ k'an tɛgɛ da takunda kelen na n'o kɛra ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn yarabi ala futinɛ min n'o kɛlen bɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don an cɛ ala ka futinɛ ni k'a ban k'an ka balimayaw t'u nɔ na n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Julacɛ Jakite mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ase an bɛ taa Nigeriya sariya tigilamaw ye sanfɛ kalanden 2 datugu kaso la sabula k'u kalanden ɲɔgɔn Debora Samuel ni chrétien yɛrɛ don k'u nɔ yera o fagali la a jirala k'a fɔ ko Debora Samuel tun ye kumakan jugu dɔ fɔ ka ɲɛsin kira Muhamadu ma kisi ni nɛɛma b'a ye k'o kama u y'a bɔnɛ ani na ka sanga n'o ye maa caman bɔra sibiri tɛmɛlen k'u ka nisɔngoya taama kɛ k'a laɲini sariya tigilamaw fɛ k'u ka kalanden 2 ninnu bila ka bɔ kaso la o kɔni labanna ni lakana tigilamaw ka gazi fili ye nin taamakɛlaw kan o kɔfɛ an bɛ taa Angola ka sanga ni taji sɔngɔ yɛlɛli ye taji bɛ bɔ farafina jamana minnu na olu ye lajɛba dɔ labɛn Angolakaw fɛ yen walasa gɛlɛya mun bɛ taji ko la u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la u y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmaba bɛna don taji ko baaraw la don n'a nataw la an bɛ laban ka taa La Guinée Conakry Guinée jamana ɲɛmaw ye sariya sen dɔ ta dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen min b'a jira k'a fɔ politiki mɔgɔw ka ɲɔgɔn dalajɛn sirabaw sanfɛ ko politiki ko kuma ka mɔgɔw bali u ka taga ni ka segin na ani ka jamana ɲɛmaw buruja ko jɛn tɛna kɛ n'o si ye Laginɛkaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ Laginɛ fanga furancɛ fanga jɛnya bɛna kɛ san 3 ye karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi ko kan kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ yarabiya la n don cogo la ka fisa t'an bila n cogo la fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati